fala ye bamananw ko hinɛ bɛ deli la dɛ nka an ka dɔnkilidala Abulayi Jabate ale ko fali t'o dɔn dɛ fali n'a bɛ taa sugu la fala ye doni de b'a kun ni sugu jara fali ni doni bɛ sigi ni sugu ma ja fali ni doni bɛ sigi fali bɛ sugu ja dɔn cogo di fa ka muɲu ka sabali sɔgɔmada in na ko se jumɛn bɛ Mali ye kunnafonidiko ta nasira fɛ ka kɛ jaabi ye ka bɛn banbantɔlen juguya wale kɛbaaw ma fala ye n bɛ se ka fili dɛ ni degun bɛ Mali marabaaw bolo bi k'a daminɛ depuis Modibo Keyita fo ka na se nin waati ma fala ye o ye kunnafonidi ye i y'a wanew ta o kunnafonidi ka gɛlɛn an ka jamana ma i y'a senkolaw ta o kunnafonidi ka gɛlɛn an ka jamana ma an dɔnfɛn de tɛ fala ye kuma tiɲɛ de ye nin ye an tɛ ka sɔn o de ma maa ka ɲi i bɛrɛmaji de la fala ye n'i y'a mɛn ko sɛ kunkolo tɛ dege dogo barama kɔrɔ fiyewu ani wulu kunkolo ma tobi barama kelen de kɔnɔ n'o tɛ a ti y'o ji la dɛ bɛɛ b'a dɔn bi k'a fɔ ko min ye degun min bɛ anw ka jamana kan Moritani jamanakuntigi a ka laseli labanw na a ko k'a ka jamanadenw ma k'u ka Mali hinɛ minɛ k'u ka ŋaniya ɲuman ta ka ɲɛsin Mali ma ko yaasa Mali bɛ se ka lafiya fala ye anw fana b'a fɔ Moritani jamanakuntigi ye ale fana ka anw hinɛ minɛ saharaka minnu bɛ ka bɔ ale fɛ n'o ye mercenaires ye n'u bɛna kɛlɛ kɛ Mali kɔnɔ Alizeri ka yamaruya kɔnɔna na ale fana ka fɛɛrɛ ɲini olu la ten k'olu lajɔ a fɛ yen an ka maa minnu fana bɛ yen n'olu bɛna kɛlɛ kɛ n'u bɛ taa furakɛ a fɛ n'u dagalen don a fɛ yen a fana k'an hinɛ minɛ a ka olu dɔw bɔ ka da an ma an ka se k'a dɔn ko an ka balimaya n'an ka sinji a bɛ ka min fɔ k'o ye tiɲɛ ye nansaralakaw ye fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ fala ye Faransi tɛ Faransi ye Angleterre tɛ Angleterre ye Italie tɛ Italie ye Espagne tɛ Espagne ye sɔrɔ min b'an ka jamana kɔnɔ olu b'a dɔn k'a dɔn ka lakari ka tɛmɛ anw kan sabula u y'an mara u b'a dɔn ko min bɛ yen kɛlɛ tun misi kunkolo nɔfɛ dadugura nɔfɛ ko do fala ye nafa min b'o la bɛɛ lajɛlen b'o dɔn anw ka jamana sigilen don min ye sɔrɔ lahawta sɔrɔ banbali sɔrɔ kudayi wolomasiri tabaw bɛ ka baara kɛ ka wuli ka jɔ kɛ ka se sɔrɔ o ko la fala ye ani an dɛmɛbaa minnu y'a dɔn k'a fɔ ko an n'u bɛɛ lajɛlen bɛ se k'an bolo di ɲɔgɔn ma k'a sɔrɔ u m'a fɔ an ka taa yan fɛ an k'a kɛ tan irisi b'o o ɲɛma ka sini da o kan Turki b'o la Iran b'o la min ye Inde ye a n'a tɔw fala ye olu bɛɛ lajɛlen walima kɔsa in na min ye farafinna jamana caman bɛ yen olu yɛrɛ wulila ka n'u jɔ sa ko ni Mali yɛrɛ ka se ka kuma ko ye k'an k'a ta ɲɔgɔn da hali n'o y'a sɔrɔ an tɛ jɛkulu kelen kɔnɔna na an k'a lajɛ baara bɛ se ka kɛ cogo di fala ye nin baara min bɛ ka kɛ nin ye an bɛ ko min na nin t'a labɔli kɛ dɛ an bɛ kɛlɛ min na n'i y'a kɛ 100-100 ye fala ye 60 o de ye kunnafoni ye minisiri mana Mali la fɔlɔ min sera ka kunnafonidi baara kunnafonidi taabolo kunnafonidi kɛcogo an ka wuli ka jɔ an bɛ min nɔfɛ ka se ka o kɛ ka se a dan na fala ye télévision soba n'o ye arajo Mali ye hali surɔ n y'a ye k'a fɔ u ye ja dɔ ta Bamakɔ kɔnɔna na feerelikɛlaw bɛ ka bɔ suguw ka di fɛnw da ka di sɛw bɛ ka feere o ye tiɲɛ ye nka fala ye o bɛ labɔli kɛ wa dan bɛ yɔrɔ jumɛn na o la maa ma falen dɔ tun b'u bolo kɛnɛ kan ye fala ye bɛɛ lajɛlen ka se dan de ye fala ye i bɛ min dɔn i b'o de dɔn o ka baara ye kɛlɛko ni fɛnw ye nka kunnafonidi ko a ye min fɔ kunun o t'a ka baara ye dɛ a ko fɛɛrɛ tɛ se ka sɔrɔ fɛɛrɛ bɛ yen fala i b'a dɔn min bɛ yen sisan anw ka jamana kɔnɔ yan anw bɛ ka min kɛ kunnafonidi ye o cɛ ka jan nin kɛlɛ in kunbɛli kunnafonidi la kosɛbɛ sabula anw yɛrɛ kunna sirilen don an ka jamana kɔnɔ ni nin waati laban in yɛrɛ tɛ ala ni bɔlɔlɔ sababu kibaruyaw bɛ di maaw bɛ bɔ k'u hakilila fɔ se bɛ minnu ye se tɛ minnu ye minnu y'a faamu cogo min olu bɛ ka jɔyɔrɔ min kɛ bi n'u bɛ ka jamanadenw hakili sigi o ka bon ni gouvernement yɛrɛ ka kunnafonidi takɛsow ye fala ye i bɛ arajo Mali ta ni télévision dayɛlɛla mun b'a la ka caya dɔn tɛgɛrɛ ko minnu bɛ yen n'olu foyi tɛ se jamanadenw ma Suma ko
nɛgɛ kanɲɛ 20 falai kunnafoni bɛ di heure 1 k'a daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 20 ka taa bila kanɲɛ 21 na a bɛɛ bɛ nanzarakan na o bɛ mun ye jamanadenw ye o y'o ye fɛɛrɛ minnu fana tigɛlen don minisiri minnu fana bɛ baara la olu ɲɛna ko n'u ni maa maa bɛnna k'u kan ka kuma o fɛ falai o tɛ n'i ye aw caman ɲininka yan aw b'a fɔ ko minnu filɛ nin ye faransi ni maliyɛnw don u bɛ ka nin kumaw fɔ a ma a b'anw ɲɛna ko u ni faransi jamana maaw de bɛ ɲɔgɔn bolo ayi falai jɛkulu de bɛ diɲɛ kɔnɔ minnu ka baara ye kunnafoni di ye ka kuma mɔgɔw hakili fɛ ka se k'aw sɔrɔ ka se ka fɛɛrɛw sigi sen kan wa o mɔgɔw caman bɛ anw fana ka jamana kɔnɔ yan falai gouvernement bɛ to ka kuma o tuma a yɛrɛ ka kuluni minnu wele falai olu dɔnko ka dɔgɔ nin ko in na a ka bon olu ma bi min kan ka kɛ anw y'a faamu cogo min ka kɛ n'an ka dɔɔni dan ye falai sabula dɔɔni yɛrɛ ye dɔɔni de ye Ablaye Diop minisiri minnu b'a lasigiden minnu b'a bolo falai minnu bɛ États-Unis minnu bɛ Faransi minnu bɛ diɲɛ jamana wɛrɛw fɛ u ka bɔ u ka kuma u ka laseli kɛ yen jamanaden minnu b'u fɛ k'u wele k'u ɲininka falai n b'an kali lasigiden minnu b'an ka Mali bolola bi n'u bɛ diɲɛ dugubaw kɔnɔ n'u ye maliyɛnw yɛrɛ wele k'a fɔ ko kunnafoniko fɛɛrɛ ye mun ye n bɛ n kali ye falai an bɛ fɛɛrɛ sɔrɔ hali n'a ma ban Bamakɔ yan olu bɛ mun wele chargé de mission chargé responsable directeur de communication ORTM ni fɛnw falai a tɛ labɔli kɛ a tɛ se ka baara in kunbɛn u ka fɛɛrɛ dan ye tubabukan dɔnni ye an ka seko an ka tabiya an ka taabolo an ka maanifinya kɛcogo o baara tɛ kɛ n'o ye tubabu jate o bɛ ka baara kɛ n'o de ye e bɛ se ka u ka fɛn kɛ k'a kɛlɛ cogo di i b'a kɛlɛ ni mun ye olu ka fɛn bɛɛ ye tubabukan in de ye a wuli tubabukan a jateminɛ ye tubabukan a miiri tubabukan jɔnni y'o kalan kɛ aw kunna ni tubabuw tɛ aw bɛ se ka na fɛɛrɛ sɔrɔ o tuma na soso bɛ sosofagalan dilan k'a yɛrɛ fa wa f'an k'o de dɔn an bɛ yɔrɔ min na bi an mago bɛ malidenw na minnu ye nin baara ninnu kɛ k'u dɔn k'u dɔnkɔla kari seko ni dɔnko ta sira fɛ an ka tabiyaw ta sira fɛ diɲɛ kɔnɔna na maliyɛn minnu bɛ yen bi falai n'u bolo ni mɔgɔbaw bolo bɛ ɲɔgɔn bolo fɛɛrɛw b'u bolo u kana ɲinɛ o kɔ u k'u wele k'u ɲininka ne bɛ to ka nin fɔ kuma o kuma i b'a fɔ ko a kuma ti mɛn falai ne ko n ko maliyɛn minnu bɛ yan k'u ka tɔn sigilen don ko malidenw minnu bɛ kɔ kan ko olu don sɛnɛkɛla ɲuman jumɛn bɛ malidenw na kɔ kan u k'olu ɲini bɔlɔlɔsira maa ɲɛnama jumɛn bɛ u k'olu ɲini kunnafonidi sɛbɛn jumɛn bɛ u k'olu ɲini fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ falai bi an bɛ kɛlɛ o kɛlɛ la dugu jukɔrɔ nafa ko kɛlɛ ni fɛn bɛɛ lajɛlen u ka hakili jagabɔ yɛrɛ kɛ min tɛ ka mɔgɔw wele ka pɛrɛjɛmu d'u ma k'i sagona mɔgɔw sugandi a mana fɔ ko minisiri min ka mɔgɔ wele u bɛ taa a somɔgɔw n'a limanaw wele ka bɔ diɲɛ fɛ ka na sigi ka na baro kɛ ka taa Mali tɔgɔ la taa tɛmɛnɛ si tɛ bɔ n tɛ Ablaye nalen premier ministre a ka baara taabolo mun na an ye a kunbɛn ka ɲɛ a ko de ko ka kunnafonidilaw ka kɛnɛ sigi a wolola mun na mun sɔrɔla a kɛnɛ kan o sɛbɛnw taara min munna u ma lawaleya parce que baara fana tɛ n nana n ye fɛn fɔ a wolola mun na u ko ka mun de kɛ olu bɛ min a jumɛn lawaleyara falai n bɛna nkalon dɔ tigɛ i ye sisan président kabi ko in daminɛna n bɛ se ka fili dɛ ne y'a kumakan mɛn siɲɛ kelen falai yɔrɔ jumɛn Buguni Asimi kumanen Buguni o ye nafa min ye Mali ye o ka ca n'an ye kunnafonidi fɛn fɛn kɛ nin waati laban in na o de la président ka kuma président bɔli président ka laseliw u kan k'o labɛn falai a b'anw ɲɛna ko n'an ni kunnafonidila dɔ bɛnna k'o bɔra o nana diɲɛ ci dɔ la an bɛ taa olu fara ɲɔgɔn kan ka kuma olu fɛ o tɛ dɛ nin bɛ labɛn de e minisiri bɛ yen o e tɛ yen o nin labɛnnen don jamana tɔgɔ la ka bila ye ka baara kɛ ni a ye e bɛ taa min bɛ nin kɔfɛ o fana b'a ta o dabada kelen ma ka taa falai an de fɛ yan ne bɛ kɛ sisan minisiri ye n b'aw bɛɛ wele ka taa n ka minisiriso la n bɛ taa ɲɛsin mɔgɔw ma ka sɛbɛnw ta ka wuli u kama ko verificateur ka t'u ka yɔrɔ sɛgɛsɛgɛ u ka musaka o si tɛ ka sira ye e yɛrɛ bɛ se ka mun kɛ an b'o de nɔfɛ fɔlɔ a ma fɔ k'i ka na i ka kiiri kɛ o i bɛ se ka taa minisiriso la i bɛ taa sɔrɔ mɔgɔ dɔ bɛ a jɛlen a tilennen a bɛ ka baara kɛ ka ɲɛ nka ne nana i ɲɛ tana ko ye e bɛ mun jaabi sɔrɔ e bɛ ka kiiri min bɔ ale la n'o kiiri ɲɔgɔnna bɔra e yɛrɛ ka sɛbɛn mana ta e yɛrɛ bɛ baara min na o sɛbɛn mana ta ka taa di verificateur ma ko k'o yɛrɛ sɛgɛsɛgɛ i nali ni sisan cɛ o caman bɛ ye dɛ
kɛmɛ sara la i b'a dɔn ko Mali ministre joli b'a ka bien déclaré a t'ale 5 bɔ ka taa fɔ nin de n ka sɔrɔ ye a tɛ 5 bɔ damadɔni o de b'u t'u ta dafɔ ani premier ministre sinon a ministre tɔ si tɛ se ka taa a ka sɔrɔ fɔ ɔ ni e wulila ko ka taa dɔw sɛgɛsɛgɛ o de la kunnafoni di na Falaye Diop ale ye fɔlɔ ye a ka lasigiden minnu bɛ yen a k'u bila fɔlɔ maliyɛn minnu bɛ yen u k'u wele u n'u ka kuma u ka kunnafoni d'u ma o fana se min ye o k'o kɛ hali dɔw ko ko plainte tɛ se ka don ninnu kɔfɛ nkalon don gafe foyi tɛ yen bi ko plainte tɛ se ka don min na Falaye n bɛ misali d'i ma BBC kɔsa in na a ye Trump ka kumaw ta k'u tigɛ tigɛ a ma diya Trump ye Trump k'u ma ko u ka bɔ ka yafa deli wa u ye waleya min kɛ k'u ka segin u kɔ a la Falaye u ye BBC directeur gɛn k'u ka bɔ ka yafa deli u ye yafa deli o bɛɛ la Trump ko k'a bɛ plainte don contre la Falaye plainte kɔrɔ tɛ ko i ye wasa sɔrɔ nka a bɛ to yen a bɛ dɔn u ka jamana mɔgɔw fɛ k'a dɔn parce que an fana bɛ ka min kɛ an fana kan ka kuma ninnu ka jamanadenw fɛ o olu bɛ ka na kuma anw fɛ yan tuma an fana kan ka fɛɛrɛ de sɔrɔ an bɛ kuma u ka jamanadenw fɛ cogo min na an ka mɔgɔ minnu b'u fɛ yen olu kan ka bɔ de ka kuma k'a jira k'a fɔ aw ye nin kɛ anw na a ma bɛn an ma mais n'o tɛ yen ambassadeur bɛ ambassadeur la dɔrɔn ka taa ka na k'a denw n'a muso n'a senw o tɛ ambassadeur hali papier bɛ dilan maliyɛn minnu i t'o baara yɛrɛ kɛ n'a fɔra ko gɛlɛya fana b'an kan i kan ka jamanadenw fana wele i k'u sigi i ka kuma fɛ i k'i hakilina yir'u la i k'u ɲininka aw yɛrɛ ka fɛɛrɛ ye mun ye Falaye walayi dɔ bɛ bɔ ni fɛɛrɛ dɔ ye Brésil lajɛ bi kɛ n ko maliyɛn de bɛ ka yen biométrie dilan Brésil a biométrie ko bɛ maliyɛn de bolo o bɛ se ka faamu wa est-ce que an delila k'olu wele an delila k'u ɲininka bi mɔgɔ minnu bɛ yen n'olu se bɛ u ye kosɛbɛ Amérique duguba dɔw la Falaye maliyɛnw de don munna o tina parce que u b'a ye k'a fɔ mɔgɔw t'u wele ni Diop y'a ka yɔrɔ saniya Falaye k'a ka lasigidenw bila maliyɛnw bɛ yɔrɔ dɔ k'u wele an bɛ bɔ ni fɛn dɔ ye plainte kɔrɔ tɛ ko n y'a don k'a ɲɛnabɔra o bi tɛ fɛn ni fɛn ye mun ka anw na anw k'an ka mɔgɔw bila an ka lasigiden bila ka plainte don contre la France ye France opinion b'a fɔ ko mun de kɛra u b'a ɲini k'a ɲɛdɔn k'u ye nin de fɔ Mali ma Mali ko tiɲɛ tɛ ko nin de don o de ye kunnafoni di ye Falaye mais anw t'o de kɛ Bamako yan fana ministre min bɛ seko kunnafoni diko kunna Falaye a kana k'a ye na ko télé ni fɛn ninnu b'a bɔ han hali recotradi kan ka wele jeliw kan ka wele alimamiw kan ka wele an ka kuma ye mun ye an bɛ fɛ mun ka mɛn an bɛ fɛ mun ka se yɔrɔ jan ministre min bɛ diinɛ ni bato kunna kɔsɛ in na a bɔra arabu jamana na a kumana arabu ka fɛn na a fisayara kosɛbɛ mais an ka kanw olu y'an ka kanw bɛ ka bamanankan anw k'an ka kanw de an k'an ka kanw de don ba la an bɛ kɛlɛ min na Falaye kɛmɛ sara la 60 de ye kunnafoni di ye o de la an b'a fɔ jamanakuntigi na hali o don ko a bɔra cour suprême an t'a dɔn jumɛn Falaye u ye tile bɛɛ ban kuma bɛɛ kɛra tubabukan na fo ka taa ban maa si ma fɛn fɔ bamanankan na mɔgɔ t'a dɔn min yɛrɛ don i m'a ye mɔgɔ tɛ k'ale kuma fɔ a parce que mɔgɔw t'a kalama mais a taara Buguni bɛɛ y'o ta k'o tigɛ tigɛ bɛɛ y'o tilan tilan cour y'a ka baara kɛ cour ka ko ale ka baara kɛcogo ye tubabukan de Falaye aw tilara tubabukan na cour président dɔ fɔ mɔgɔw ɲɛna an bɔra ka baara min kɛ président yɛrɛ ka dɔ fɔ avocat ka ɲɛmɔgɔ dɔ fɔ aw k'o kunnafoni di mɔgɔ ma mais ka taa mɔgɔw tɔgɔla kuma k'a bɛ fɔ kan min na u t'a mɛn tile kelen baara foyi tɛ yen mɔgɔ bɛ se ka mun tɔmɔ a la a dun bɛ fɔ ko kiiri ka temps de b'a bolo Falaye ni kiiri kumakan fana nana k'anw tɛ kan min mɛn yen a bɛ ɲɛnabɔ cogo di nin degun de bɛ an da la a fɔlɔ bɛ kɛ min ye o ye jamanakuntigi yɛrɛ k'i sen don a la munna yiri tigɛ n'i y'a mɛn an ye minɛ n dɛmɛ k'an ka wara fa a kunkolo ka k'i yɛrɛ bolo président de b'a f'u ɲɛna a y'aw sigi aw ka hakili jagabɔlaw ɲini aw ka maa ɲɛnamaw ɲini a kana kɛ père James di kɛnɛ ye a ka kɛ faso kanu bɛ mɔgɔ minnu na Falaye minnu bɛ kunnafoni ko ɲɛ dɔrɔn aw ka fɛɛrɛ bɔ n ye yanni dɔgɔkun kelen cɛ a yamaruya ka di premier ministre ma n'o tɛ an bɛ ka min kɛ nin ye tan anw ta in an b'a la nka an tɛ ka kuma ninnu ka mɔgɔw fɛ dɛ n'an dun ma kuma ka mɔgɔw fɛ an tɛ lafiya yan parce que an bɛ ka lafiya min ɲini f'olu ka jamanadenw k'a dɔn k'a fɔ ko nin bɛ ka kɛ ninnu na olu tɛ ka kuma mun de bɛ yen f'u k'a dɔn min de bɛ yan o bɛ se ka dɔn cogo di anw ka jamanaden minnu b'u fɛ yen dɛ olu de bɛ kuma yen
Don go ma ku u ka kuma tɛmɛ ngo ka kuma tɛmɛ ma tu ka bɔlɔlɔ kan ambassadeur kuturu kɛlen nga ka jamanadenw wele olu kana ka baro sigi kɛ a ka tigɛ k'a bila bɔlɔlɔ kan k'a fɔ ko nin ye Mali lasigiden ni kumakan ye yan fɛ wala n'o ma nɔbɔ o kɔrɔ ko minnu bɛ olu kɔni olu yɛrɛ tigɛr'u yɛrɛ la dɛ sɔgɔmada in na an b'a fɛ ka nin kado de di an ka ɲɛmaaw ma kunnafoni taabolo u k'a falen u k'an ka kanw don ba la dɛ tubabukan in u nɔrɔlen don a la hali bi u k'a dabila kuma tɛ ɲɛmaaw misali fila fili kɔrɔ fala ye lithium cérémonie président taara ye a ye bamanankan fɔ a ye kuma min fɔ mɔgɔw y'a mɛn cour suprême mɔgɔw ka audience solennelle a bɛɛ fɔra tubabukan na maa si tɛ k'a kuma fɔ k'a sɔrɔ yen fala ye kuma fɔra ye dunko juguya ni yuruguyurugu kan a ka bon hakili ma laadala yɛrɛ président yɛrɛ mana tila nin ko na ale bɛ bamanankan fɔ n t'a dɔn kun min na u m'a to a ka saloli kɛ bamanankan na nin na mɔgɔ ka se k'a faamuya mun bɛ yen cour suprême ɲɛmaa fana ka dɔ salo bamanankan na ani a tɔw avocat ɲɛmɔgɔw ni fɛnw baara bɛ kɛ ten de et puis u ka baara bɔ fana kunnafoni dɔw kan ka sɔrɔ cogo kan ka kɛ de mɔgɔ mɔgɔ bɛ yen k'i bɛ Mali kɔnɔ a ka cari a ka d'a bɛɛ ma a bɛɛ k'a cari ne yɛrɛ kun ɲɛna n ko n dɔgɔnin ka biro in kun nana o de kama o sigima mɛ n'olu bɛɛ lajɛlen taara kɛ n'a ma tɛmɛ ORTM na u t'a di mɔgɔw ma u bɛɛ b'u kura kan i b'a fɔ ko an bɛ ɲɔgɔn dan de la an kan ka ɲɔgɔn dafa ka ɲɔgɔn minɛ ɲɔgɔn dan tɛ o kɔsa in na bɛɛ y'a ye président kun mana taa cérémonie na fala fo ORTM k'a bɔ a bɛ sɔrɔ ka bila président yɛrɛ ka bɔlɔlɔ kan nka bi a ma falen nin yan f'an k'o de faamuya ɲɔgɔn dan tɛ o an bɛ ɲɔgɔn dafa de kibaruya tɛ kɔnɔli kɛ o aw bɛ min mara ye yanni o cɛ kuma min ni fɛn min bɛ fɔ o ka ca mɔgɔw bɛ ɲina dɔ in yɛrɛ kɔ yɛrɛ n'a ma na a waati la donc sɔgɔmada in na an bɛ nin kado di ɲɛmaaw ma kunnafoni b'u bolo dabolo min na u k'a falen walahi n'u y'a falen a tɔnɔ u b'a ye sisan e k'a jateminɛ n yɛrɛ kun tɛ fɛ k'a fɔ quoi i b'a dɔn ko sa hali ni Bina bɔra ka kuma bi ko dɔ bɛ falen yan mun na parce que a bɛ dɔn k'a fɔ ko mɔgɔw sigilen don k'a ka kuntilenna kɔnɔ mais anw fana kan ka fɛn de sɔrɔ min b'ale fana kɔ kari walima min b'a bali ka kuma ou bien ni a ka kuma kɛra kumaw ka ta mun bɛ se k'a jaabi mɔgɔ jumɛn bɛ se k'o baara kɛ diinɛtigiw b'o la seko ni dɔnkotigiw b'o la an ka kabilatigiw b'o la kunnafonidilaw b'o la fɛɛrɛ de kan ka sigi anw fɛ yan ka hakili jagabɔ kɛnɛ dɔ sigi ni kow kɛra fala ye min b'a jaabi jamana caman bɛ yen bi olu ka jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la fala ye armoire de bɛ yen an ka sɔrɔdasi ko mana tu nin karisa ninnu bɛ wele u bɛ n'u sigi u b'u hakili jagabɔ teliya la ka fɛn di jamanakuntigi ma sanuko dugujukɔrɔ nafako pétrole ko kalanko sɛnɛko olu de bɛ hakili jagabɔ kɛ kuma bɛɛ jamana bɛ olu wele de kuma bɛɛ u b'u ka hakili wa n'u ye ko natɔ ye fana u bɛ kɔn ka kuma f'an ka taa o de n'an bɛ k'an yɛrɛ ɲini a ma nɔgɔn dɛ yɛrɛ ɲini tɛ taa yɛrɛ di kɔ dɛ président ye min fɔ an bɛ jɛ de an bɛ sɔn de o de la ale ka kuma ka di ne ye ne bɛ fɛ a ka to ka kuma fala ye hali ni waati bɛɛ tɛ a ka bɔ ka kuma o don o ye communication dɔ kɛ maa si m'a faamu a fɔra ko Bamakɔ minɛlen u ye président labɔ ka bɔ fo cour suprême na ka na ale pɔn na mais ɲɛfɔli yɛrɛ t'a la ja dɔrɔn de yiralen don mais ja in n'a kuma kun tugura a kɔ nin kɛra kun jumɛn kama mɔgɔw bɛ ka nin mun fɔ an ma o de filɛ nin ye a bɛ faamu bon nin y'anw ka fantan hakilinaw ye fala ye pour que u k'a dɔn k'a fɔ an mago bɛ min na c'est que mɔgɔw ye dɔɔni mun dɔn u k'a to a ka kɛ ka jamana nafa quoi o waati de sera wa sira caman bɛ yen ne ye kunnafoni de ta dɛ sira caman bɛ yen nin bɛ se ka kɛ sira minnu fana na a tɔ caman de bɛ yen nka n'an m'a falen hali mɔgɔ b'a fɔ ko ka réseau datugu réseau tɛ datugu i bɛ réseau la na i kanu na de datuguli t'a fura ye o ninnu bɛ ka mun fɔ aw fana bɛ se ka mun fɔ jɔnniw bɛ yen n'u kumana u bɛ lamɛn jɔnniw bɛ yen n'u ka sigidaw la u bɛ lamɛn u ka kinw na u bɛ lamɛn u ka kabilaw la u bɛ lamɛn misiri kɔnɔ mɔgɔw b'u ka kuma lamɛn wajulikɛla jumɛn bɛ yen bi n'u bɛ tiɲɛ ni fɛnw fɔ mɔgɔw ɲɛna ka se ka jamana bɔ degun kɔnɔ nin bɛɛ de kan ka jateminɛ fala ye parce que kɛlɛ in ye kunnafoni di de ye dɛ papaw olu bɛ k'u jɔ o jɔyɔrɔ bi walahi armée bɛ ka min kɛ bi n'o kun tɛ san b'a sɔrɔ ninnu ye fɛn fɛn fɔ u y'a bɛɛ kɛ mais an bɛ ala fo ka ala barikada bi sɔrɔdasiw bɛ baara min na walahi ala ta kɔfɛ maa kɛtɔ ka se sɔrɔ a bɛ gɛlɛya a minɛn b'u bolo
a fɛɛrɛ b'u bolo wa a kɛcogo ɲuman b'u bolo an b'u bɛɛ fo ani renseignement Modibo Kone n'a ka mɔgɔw u bɛ baara min na bi tiɲɛna u bɛ kunnafoni jɛlen yɛrɛ yɛrɛ di fala ye président yɛrɛ a tɛ ka sigi a tɛ ka da min ye kɛlɛ an ka sɔrɔdasi ɲɛmɔgɔ ninnu bɛɛ lajɛlen a si tɛ bi fala min bɛ su fila si Bamakɔ donc u bɛ k'o baara min kɛ k'u yɛrɛ dili min kɛ hali o kunnafoni dicogo ɲuman f'an k'o fana sɔrɔ a kana kɛ communiqué nin fana dɔrɔn ye fo mɔgɔw k'a mɛn k'a dɔn min bɛ sen na o de bɛ mɔgɔw hakili sigi Bamakɔ tɛ minɛ o tɛ dɛ nin de bɛ ka kɛ o la Bamakɔ tɛ minɛ an k'an cɛsiri an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an ka kunnafoni ɲɛnamaw di an k'an ka jamana dɛmɛ an k'an jamana bɔ degun na an k'an ka jamana bilasira n'an ye fɛn y'an ma min faamu an k'a fɔ ɲɛmɔgɔw ye an k'a fɔ an ka sigida mɔgɔw ye an k'a fɔ an ka commissaires ye an k'a fɔ an ka policiers an k'a fɔ an ka dugutigiw ye an k'a lase an ka ɲɛmaaw ma yaasa an bɛ se ka lafiya cogo min nin y'an ka cadeau ye ka di jamana ɲɛmaaw ma kunnafoni ko ta nasira fɛ